Alhamdulillah. Nina Sameja. Subhanallah. Aïe. Nina defu koni. Nina defu be jakate me jadinga benala nakirati. Aïe. C'est-à-dire, elle est venue me defu sur Nina. Non, je vous promets. Est-ce qu'il y a un kalama? Fais Benin Bodou, Musulman, Demadaman Bay. Ou si tu es defu Jenina. Non, faut nous dans les sonda. Quand les Karamo, on s'aime pour l'Olympique. 17 do bini boloninya di mania duiga bigikono taw ni de fuje kana ngara magoni kana fa metanga na magoni ali ya andre nderiga ali ngale sa wolum blariga de fula maso a beni mbodu gute taw agar la ne kala mo wonse de la chene ne nasi do dama dro ina soro bawaro aisha to ko uche ulute de fuje ni nanwa no musulman do be ko aisha to ko ulute de fuje ni na bo fatim to ko taje Fatim toko taji. Awa toko tame fla la kwa. Bon. Kadi la toko biawa. Chawote de fuje nyina. Mo meri toko biawa, mo meri. Mo meri toko funa de fuje nyina. Bukara toko tame fla la. Musa toko tame fla la. Awa karamo. Alhamdulillah wa. Kaja toko wasoro, kaja wara toko wasoro. Kaja. Ikafsa. Ala kai. Alhamdulillah. Defu. Awo. Ama defu sala saloni. Karamo uteblasa. Masuro. Iburu ngina ile sanjule defula. Tanshi. Allahu akbar. Ai kaja wako ni oye naisa. So, ai ni enyere afwe masigido dala che ko fe ko kana sega. No, I will show me so the Bene. I'm a joke. No, I'm a joke. May I put the food again? Karamo, this is not the food already. Magaja eat this like a Musomuyogi. Karamoni. What in Basso Elefube classical? Oh, was already Paranas on never the food or no, we Parandela Buno. No, il faut que ce moment vous avez to themselves Makala. No, namanya yi dendo kana koni. Iko ni kanga to akataka la ngerola erla. No kaja wala nudu ke defuja. Kaja. Che corona mo bafolo de kaja che. Karamo corona wa. Karamo ane wo so konna segalaje. No. Karamo ano puru corona. Ni sari ga do classe era seme la mana de ga do classe bona. Ana classe bona no gole. No, o koni che. O la kalanti golo. No, o to kele ndimo ya. Mais mon classique jele ni lache wol do mesika kalani mais ni wol nyimo ko fana mu hagile to wol sanya ko lache che o ko ne wotu kunni mai kaja dobe nyana tala gawla de alni wol nyimo ko mesika wol sanya o be dem suno o te sika pronata sek vendredi ga classique ko no from karamo ale du yere de do mais to sika ski mais tu va pronata ko be oro dama ale ku yere de do ka gira karamo ni na kungo karamo karam so da foye na ko ki na sido gebri fendo da ko aga ke bigila kwa a pasira o be pasike o ne ko le mare do wala bi ke ja ko fe kai aga to na ni ben selena e ben do ga bigi kono kan do bigi kono karamo ko be pasi ni aje do kana fu karamo no ni aje me ni rafa wala karamo mena oh eka tayari mena natakaja takamotomaza dia fogake komanyambe bokaroka lami tirula fola komanyambe ai nyina same jabwe wala msekara mo wenzewa mi daga tigi wenzewa imai ne betu ga fo mo karamo pe kangala ma pe laji pe letu pe aja pe aju pe wajengono tiwona be ko jengete karamo ko temu make gestae magane chale negesi gamze mame jofu pusi endu gabamban flomban galones escro yembo shu sha jakma yes karamo ko temu make ni be like karamo ko wese ne bibe ala enti kara fo ko la same para o ke maki ye karamo ko wese karamo ko la mi mani karamo ko wese
Come tu voilà, karamɔgɔ bɛ sɛn n'i y'a ye seri mama juguya yɛrɛ b'a dɔn defu résultat kan ka bɔ bi o kɔni ye tiɲɛ ye kɛ sɔnni san ne don kalo wala n bɛ taa kɔlɔsi mun wuli cɛw u bɛ pan redoublant bɛ tɔgɔ kunna ɲina nka karamɔgɔ bɛ sɛn ne jɔrɔlen don dɛ ne denmuso ko o don k'e ye pigi dɔ di ale ma k'ale bɛ defu sɔrɔ ni résultat bɔra ne ko ne bɛ na e fɛ yen n'a ma ɲɛ résultat bɛ bɔ jaabi ka sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ e kɛrɛfɛ yan. Sara ne kɔni ye bigi d'a ma mɛ n t'a dɔn ne ye leçon ta parce que e denmisɛnnin ka TikTok ko ka ca dɛ cɛ kuma dɔw la cɛ an k'o fɔ ka bɔ la non karamɔgɔ bɛ baara kɛ mɛ cɛw fana bɛ leçon ta cɛ fo denmisɛnninw ma leçon. Karamɔgɔ bɛ sɛn o don defu tɛmɛnen na Musa Jan denkɛni Amadu e ye bigi d'o ma o ye defu cɛ o. O b'o sɔrɔ cogo di ni leçon ta wagati kan k'e sɔrɔ k'e kɛrɛfɛ n'o ye sɔrɔ tɛ sigi la gɛrɛ na ne m'a kɛ ne de b'a jɔ walima Musa Tarawele de bɛ n'a kɛ. Mais karamɔgɔ bɛ sɛn hali n ko Fati fana taara e fɛ yen salon e ye pigi di Fatima Fati ye defu. Fati t'a yɛrɛ nɔ yɛrɛ walayi Fati t'a yɛrɛ nɔ Fati tɛ ban Poitiers kɔnɔ samedi soir tɛ ko Fati i tɛ Fati ye min na a bɛna la ten ni leçon ta wagati kɛra Poitiers kɔnɔ jeu wagati ne m'a jɔ ne b'a jɔ an kɔni bɛ baara kɛ. E ko mun e ye defu cɛ ko jumɛn ko defu ko ne y'a f'i ye k'i kana da karamɔgɔ bɛ ne bɛ ale de fɛ yen kɛ. Cɛ sari mɛ ji soli ka na mɛ ji karamɔgɔ bɛ se n bɛ na ne bɛ tile o de fɔ n denmuso ɲɛna ne kana na da karamɔgɔ bɛ sen na. Karamɔgɔ bɛ sen bonya karamɔgɔ bɛ jeliba karamɔgɔ bɛ bi karamɔgɔ ne ka wari tun ne ma defu sɔrɔ bila karamɔgɔ. Ka jɛ hakili sigi sa o tuma e fana ye defu cɛ wa. Ne ye defu cɛ kɛ karamɔgɔ de ma ne nɛgɛ ka ne ka wari minɛ ne la karamɔgɔ t'u jeliba. Karamɔgɔ bɔra sisan ne yɛrɛ n'a kun b'o kuma de la sisan. Karamɔgɔ bɛ mɔgɔ fara koyi. O tuma a ye fɛn dɔ d'e ma. A ye papier dɔ di ne ma n ma na n'o ye di yan. Kaja pour i ma papier in kana tiɲɛ dɛ. Jeliba o ye mun kuma sugu ye. Sisan an ka nin kuma bɛɛ dabila sa. Kaja ne bɛ to ka kuma dɔ de fɔ e ni ne denmuso fila bɛɛ lajɛlen ye. Ale fana ka nin ye ale san 8 de ye defu la a bɛ ɲini ka kɛ kilasi ban ye. Sisan ne bɛna mun f'i ye n'a ma ɲɛ i m'a sɔrɔ nin na i préparer san wɛrɛ i ka leçon ba ta o bɛ kɛ sababu i bɛ defu sɔrɔ. Ne bɛ defu sa ne b'a sa ne tɛ segin a kan bilen ne tɛ segin a kan. I tɛ nin kuma dabila mɔgɔ minnu bɛ defu sɔrɔ u bɛ kalan de kɛ koyi defu sira ninnu tɛ tiɲɛ dɛ i b'a ye fɛn fɛn b'a sɔrɔ u bɛ leçon de ta u bɛ jɛ TikTok kɔ u bɛ jɛ gɛrɛsigi kɔ mais su ni tile e ni ne denmuso bilayi ne b'aw ye a bɛ manibaw fili la. Ni e ye manibaw fili la c'est que e fana go wɛrɛ e fili la de o. E ye jeliba de e b'a ye cogo di. Kaja e b'a ye cogo di. I terimuso fa. Ne terimuso fa m'a ye maniw fili la. E ka sabali sa ne bɛ fɛ ka kumakan kelen de f'i ye ne sera k'o mɛn o bɛ diya ne ye kosɛbɛ f'i k'a bila i kunna de kabi don min a bɛ to kilasi kɔnɔ san daminɛ o don de defu bɛ préparer mais ni e ma defu préparer o waati fo sisan walayi i t'a sɔrɔ. Jeliba an bɛ leçon ta sa an bɛ leçon ta o an bɛ leçon ta an m'a sɔrɔ de sinon an bɛ ka leçon ta. A ka ɲi sa Kaja wa. Ne to yen nɔ sa ne to yen nɔ ne to yen nɔ e ye mɔgɔ tɔɔrɔ la di bari karamɔgɔ bɛ se ne ma na wari di yan nɔ dɛ n to yen nɔ. Ayi Kaja e kɔni bɛ ka baga ne ma ne ma foyi k'i la ne kɔni bɛ kuma kelen min fɔ élèves bɛɛ lajɛlen ye ni mun bɛ leçon ta o ka leçon ta aw taa bɔ ekɔli la kalan de n'aw bɛɛ lajɛlen to yen k'aw jigi da moriw ka nasi n'u ka bigi kan ni mun ma defu sɔrɔ a kɛr'i la dɛ ayiwa k'a bɛ kelen o de kan ka